ana bolo da dugu na tengo dugu Mali kono Mali ko kan Boubacar fi ambe bele jele fo ku waliman do bele jele ga na ma goshi fengele jamana kuna fone abo de mana soro kuma politique kuma hadamadiya kuma kabako kuma Boubacar gi ni sebene kala ko ni ya sebe akalani an bolo ye temanga taye ma ye sanga soro fen wo fen na walma ye fen zoro ala Boubacar gi na soro ya kala do bolo do e sambina ni ko barakile la o ma fo soro ala Boubacar gi ka do foli bi ke ka nyeshi karamɔgɔ baw ma min ɲɛsi Solomansi Masaduna Gunter de la Sasa min ɲɛ Abdulrazak Mɛnta n kɔrɔkɛ ba min ɲɛ Madu Dumbiya an ka foli b'a ye Boubacar i k'a dɔn kɔrɔbalenbaw min ɲɛ Radio Mali ye i k'a dɔn Papa Umaru Diop ka taa bila tɔw la an ka foli ni tanu bɛ ka ɲɛsin u bɛɛ ma an sigira an ka kɛnɛ kan Boubacar Sidiki min ɲɛ Hamɛdi Jakite ale bɛ jaw la ka taa fara Gibson Control denmisɛnninw ni ka ma ale kɔni bɛ i k'a dɔn fiɲɛ turukala la k'a maana sisan b'a sɔrɔ leere sɔrɔdasi kanba in da la kamalen dɔ bɛ a to a ye ko Jalo sisan b'a sɔrɔ Jalo bɛ taa ka segin la radio ba dayɛlɛlen bɛ bɛɛ lajɛlen sigilen don k'an kɔnɔ ni Jibi ye yamaruya di an b'an jɔ a kunnafoni na Boubacar Sidiki n bɛ bolo Boubacar don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon san 30 ani kɔ sɛbɛnni o tɛ bila ko ye Boubacar Sidiki ni daɲɔgɔn y'a da dibi la Boubacar Sidiki n'i yɛlɛma k'a tulo ye o kɔrɔ ko dugu jɛra Boubacar Sidiki min ye général de corps d'armée Sadio Kamara i k'a dɔn dankɔrɔba ŋunana ale ŋuna o ŋuna Boubacar Sidiki k'a dɔn tiɲɛjala walima kibaru duman dɔ bɛ a b'o fɔ a ko lɔkɔli karamɔgɔ minnu sirannen don mɛnna ka taa ɲɛ u k'u hakili sigi u ka taa ɛlɛ ni fɛn d'u kɔ fɛn d'u ɲɛ sabula min ye lakana mina ye a ɲɔ ɲɛnen bɛ bi kosɛbɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn nin ko in jɔrɔ tun bɛ a kuma cayara fo k'a fɔ k'a to ten o yɛrɛ de la ntɛnɛn dɛmɛni min ye fanga ɲɛmaa ye n'o ye général corps d'armée Boubacar Sidiki i k'a dɔn a wa premier ministre Mayiga Kwale Boubacar Sidiki k'a dɔn a ye welewele da kɛ welewele da lɔkɔli karamɔgɔw i k'a dɔn u ka cidenw a n'u ka lapasɔtɔ k'u wele u ka sigi ka kuma kɔrɔfɔ in ka minɛ da ni da nka a kɛra kɛnɛ min kan min ye Sadio ye o kun bɛ yen ministre min bɛ kala kunna docteur Amadou Sy Sawane o fana kun bɛ Boubacar Sidiki a kun de ye foyi kana fɔ ayiwa ni ka t'o bala a bɛ ka kɛ ɲɛngwɛn gouvernement y'a kanu a tɛ bila ko bɔ général Ablaye Mayiga yɛrɛ kun ye kangari da kɛ min kɔni b'a to ayiwa denmisɛn minnu bɛ kalan na Menaka bɛɛ lajɛlen k'i jija ka t'i ka kalanso la Boubacar Sidiki sabula i k'a dɔn a tɛ se ka to ten tiɲɛ don waati la nin yɔrɔ ninnu sigili kun ka kala sabula min ye bamanje kɛwale ye ani maafaalajuguw bɛ munumunu na Boubacar Sidiki i k'a dɔn lɔkɔli karamɔgɔ dama tɛ dɛ min ye foroba baarakɛla i k'a dɔn a fɛn o fɛn bɛ yen caman kun kelen bɛ ka waa wɛrɛ k'a sababu kɛ sira ye lieutenant colonel Lazina Konate o min ye Menaka gouverneur ye o ye colonel major o don wa ma fi ye ka a bɔr'o jala in na colonel major tiɲɛ don tiɲɛ don il est colonel i y'a kojugu kɛ dɛ sɛbɛnnikɛla de file don o y'a sɛbɛn ko lieutenant colonel nka colonel major don Lazini Konate ale min ye Menaka gouverneur ye i y'a dɔn ale kun ye tabale gosi cɛ o cɛ n'i kɛra k'a fɔ i ka cakɛda i ma na Boubacar Sidiki olu minnu bɛ yen n'olu ye foroba baarakɛlaw ye yalima i k'a dɔn olu tɛ sira saɲa ye wa o kuma bɛɛ lajɛlen ka yen sɛgɛrɛ Boubacar Sidiki sabula a bɛ tile damadɔ o kɔfɛ a y'a jira k'a fɔ cɛ o cɛ tɛ yen i ka sara kɔni i ka d'a la k'a fɔ o tɛ t'i nɛ ka sabula a tigɛra Boubacar Sidiki i k'a dɔn syndicat éducation nationale olu kun ye kuma caman fɔ ni ka wulikajɔ caman kɛ ko in bɛɛ lajɛlen ka don bɛrɛ la a ka kan bɛɛ ɲɛna premier ministre ye weleli kɛ min ye lɔkɔli karamɔgɔw ka ɲɛmaaso ministre so minnu wakili donnen bɛ lakana ka taa se lɔkɔli karamɔgɔw ma min ye lɔkɔli karamɔgɔw yɛrɛ n'o ye collectif enseignant région de Menaka olu ka ɲɛmaaw k'u wele Boubacar Sidiki a ko min ye Menaka dama tɛ dɛ lɔkɔli karamɔgɔ minnu bɛ Kidal i k'a dɔn a n'a lamini nin bɛɛ lajɛlen de kan k'i ka yɔrɔ sɛgɛrɛ ka taa kalan kɛ sabula i k'a dɔn jamana min ye mago ye a bɛ bɛɛ la bamanje kɛwale tun bɛ sen na o tɛ nkalon ye Boubacar Sidiki n'o kɛra sababu ye maa caman ka boli kɔfilɛ waati sera sɛbɛnnikɛla y'a jira sa k'a fɔ min kɔni ye u ka kadiriba dɔ ye Boubacar Sidiki yɛlɛma ni
ayiwa ɲɔgɔn ye u ka ciden min ye Fuseni Kɔnɛ ye i k'a dɔn o de y'u ka kunnafoni lasilikɛla ye o y'a jira k'a fɔ Jɔnkala olu yɛrɛ ye nin fɔ k'a fɔ n'i bɛ foroba baara la i bɛ sara Bɔkasiriki k'a dɔn ayiwa i t'i ka cakɛda la olu tɛ jɛn n'o ye lakɔlikaramɔgɔw kɔni k'a fɔ k'i tɛ taa i ka kalansoda la o tɛ ɲɛ nka u bɛ min fana kankari da Bɔkasiriki i k'a dɔn n'a ma ɲɛ u ka taa o k'a sɔrɔ lakana bolo dalen don fana min b'a to ni bɛ kisi o fana u b'o fana kɔni wajibiya lakɔlikaramɔgɔw kɔni y'a jira sa k'a fɔ Jɔnkala an bɛ don min na ko bi taali to olu bolo ayiwa fiɲɛ ye u mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ u don dɔlen mani ni ka se mɛnaka o ka kɛ lakana kɔnɔ Bɔkasiriki lakanabaw ka da u ka fo ka to se fo k'a fɔ u sera u seyɔrɔ la so ka di u ma Bɔkasiriki ni maa min farigana Ala k'an kisi o ma Bɔkasiriki k'a don furakɛli an'u ka baloko o bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kan yan'u ka se u seyɔrɔ la min kɔni ye premier ministre o y'a jira k'a fɔ nin fɛn o fɛn fɔlen filɛ nin bɛɛ lajɛlen ye tiɲɛ ye jamana in ye kolo kelen ye min mana bila min na i k'a kɛ k'a dafa Sadio Kamara e dun ko cogo di Bɔkasiriki k'a dɔn Sadio Pasa a wulila wɔrɔ bɛɛ k'i jɔ a ko lakɔlikaramɔgɔ a bɛ min kɔni layidu taw ye Bɔkasiriki n'a sɔrɔla lakanako don u kana jɔrɔ min y'u taali fana u kana jɔrɔ lakana bɛna da u ka sa fo ka taa se u seyɔrɔ la foroba baarakɛla o foroba baarakɛla bɛ yen n'i bolilen don ka nin yɔrɔ ninnu don yen bɛɛ lajɛlen k'i jija k'i ka yɔrɔ sɛgɛrɛ Bɔkasiriki o de bɛ kɛ sababu ye min b'a to jamana yɛrɛ a bɛ boloda ko ɲuman na a taabolo bɛ ɲɛ nin ko ninnu kun bɛ sen na a bɛ waati jan bɔ sabula gɛlɛya caman de dara ɲɔgɔn kan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdangura karamɔgɔ dama tun kɛra Nouvelle Horizon an bɛ u fo tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko Les Échos wele Mori Keyita nin y'a ka fasiri ye Mori ko min ye anw ka sanayɛlɛ kalanso kalanfaw ye olu ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba n'o ye SNSUP ye jɔn ko Ala e ko u t'a fɛ ka baara bila ni ka o bolo da wa min y'o ka baara bila ye o hakilinaw t'an bɛ u fɛ ka bɛn ni sini ye n'o bɛ bɛn alamisa ma marisi kalo tile 20 san 2025 n'i y'a ta k'a lajɛ o kɛlen bɛ ka o tɛgɛnkɔni sin majɛ caman na min bɛ se ka kɛ sababu ye olu yɛrɛ ka baara kɛcogo bolodacogo ɲuman ka dangari kɛ o la u ko n'i y'a lajɛ bɛnkan min bɛ olu ni jamana fasoba ni ɲɔgɔn cɛ o de ye min ye k'a minɛ dugu ma jɛ kabi 7h30 fo ka taa se lɔkɔliw olu ka kalanw ban waati ma wuladafɛla fo ka don sufɛla la o furancɛ minnu n'olu banna i b'a ye k'a fɔ u bɛ baara wɛrɛ minnu kɛ bɛnkan kɔfɛ o ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ n'an k'o ma ko heure supplémentaire o tɔrɔmɔɲɔ ninnu de fara bɛ ɲɔgɔn kan o bɛ ɲini ka kalo caman bɔ wa i b'a ye fana min ye anw ka sanw kun jɛtɔla min ye kimɛliw ye n'o ye examenw ye olu minnu bɛ boloda min ye tɔrɔmɔɲɔ ye o kɔni o bolodalen bɛ ka ɲɛsin lakɔlimɛtiri kelen ninnu ma min kɔni ni a tɔrɔmɔɲɔw a kuma de bɛ fɔ u ye a ko a ɲɛnabɔ tɛ fɔlɔ o taabolo min filɛ nin o ko k'u ka heure supplémentaire fɛn fɛn bɛ gouvernement na u k'a bɛɛ sara SNSUP kumakan don o y'a jira fana k'a fɔ damakɛlɛyali n'o de ye nanzarakan na injustice k'o kɛlɛ o taabolo in olu bɛ o la bi u bɛ o la sini maaw bɛɛ lajɛlen ka damakɛɲɛ donc Ala min y'anw ka sanayɛlɛ kalansow ye wala anw ka ta ɲɔgɔn fɛ u ka bila ɲɔgɔn fɛ wa min ye sanayɛlɛ kalansow ye kalanfa minnu b'a kɔnɔna na n'olu yɛrɛ fana ye ɲinikɛlaw n'an k'o ma ko enseignant chercheurs o ni makaama minnu ka kan u ka ta ni ka ɲɛsin u ma waasa min ye anw ka sanayɛlɛ kalansow ye olu minnu bɛ se ka kɛ siniɲɛsigi ye waati ni don nataw kɔnɔna na n'o ye a lakɔlidenw ye u ka kalancogo ɲuman sɔrɔ ka bɔ ni enseignant chercheurs yɔrɔ waasa min ye jamana ye an ka se k'an disi gosi n'o ye don nataw la nin ko sɛbɛn min y'a salo ka bɔ Les Échos kɔnɔ Mori Keyita a ka fasiri Bɔkasiriki n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'informateur kunnafonitigi n'i y'a boli ko siɲɛ 776 n'i ye maa min ka sumu furakɛ o de bɛ bila i ka tigasi la i bɛ sɔrɔ ka mɔgɔ ta k'a ɲi bɛɛ kari ka bɔ k'a ɲi bɛɛ kari kaw Bɔkasiriki Mali douaniers u ka ɲɛmaaba inspecteur général Amadu Konatɛ Bɔkasiriki k'a dɔn kuma cayalen bɛ Dankɔrɔba nɔfɛ yalima mun de bɛ yen Bɔkasiriki k'a dɔn fiɲɛ kolo gansan sabula maanifin ni kɔrɔtɔra i nasara jugu cɛ Bɔkasiriki i k'a dɔn ayiwa min ye Mali douaniers ye Bɔkasiriki k'a dɔn bɛɛ b'i yɛrɛ ɲininka ne ko nin kuma taa ka segin kuma ninnu ani kuma balaminenw ani kuma kalandenw Bɔkasiriki nin bɛɛ lajɛlen bɛ mun de ko fɔ Bɔkasiriki a ko tiɲɛ don sabula min ye douane directeur ye Amadu Konatɛ a hakili sigilen bɛ Bɔkasiriki k'a dɔn a ja tɛ tigɛ min ye jatew ye
ye Bougazelli fɛn o fɛn n'o kan ka kɛ maa nisɔndiya ko ye n'o ye tanuni ye walima sanayɛlɛ nin bɛɛ lajɛlen fɔra a ye foroba baara la o kɛra ka da kɛwale cɛɲuman de kan sabula a ye baara minnu kɛ nafolo minnu ɲini n'a fɛ k'a bila jamana wagande kɔnɔ Bougazelli k'a dɔn dandow la o dɔnnen don Bougazelli ɲɛdimi fura don kɔdimi fura tɛ a ko n'i ko ta k'a lajɛ Bougazelli jamana bi waso bi sabula service da minnu bɛ nafolo ɲini ni ka bila jamana wagande kɔnɔ douane ye jɔyɔrɔ yera a la kosɛbɛ ala ni nin kamalen min ye Amadu Konate ye Bougazelli somin gɛlɛn don k'a fɔ a ye san caman kɛ foroba baara in na dɔw yɛrɛ ka fɔ la a kan ka taa lafiyabɔ la décembre kalo nata Bougazelli ni maa o maa ye foroba baara kɛ san dɔw kɔnɔ n'o nana dafa lafiyabɔ ye wajibi sabula o b'a sɔrɔ tiɲɛna i ye min ni min kɛ jamana ye jamana b'i wale ɲuman dɔn i ka t'i lafiya bɔ ɔ kɔrɔtɔ kojugu Bougazelli i k'a dɔn a yɛrɛ kɛra sababu ye a kɛlen directeur général ye tuma min ale yɛrɛ de kɛra sababu ye ka minnu yɛlɛ dɔɔni ka jaladi minnu ma walima ka jɔyɔrɔ di minnu ma Bougazelli olu dɔw kɔni ɲɛna olu yɛrɛ ka danaya gosira olu yɛrɛ kɔrɔtɔlen don n'i ye Segu ye u bɛ décembre kalo kɛ sini ye o man kan dɛ Bougazelli a caman kɔni da ye sogokan de ye sabula a bɛ tɛmɛ caman gɛrɛfɛ fasa ye e tɛna foyi sɔrɔ ala ma maa da min kama i na k'o ye wa Bougazelli a bɛ gɛlɛya ala ye cɛnin min da san tan balo kama Bougazelli san tan in a tɛ sa abada sa 9 ni ka ma dafa a ko min ye dankɔrɔba ye n'i ye se kɛ jamana ye n'i ye se kɛ foroba baara a sariyaw ye min ye général Amadu Konate ye Bougazelli bɛ dɔ fara ayiwa min ye a ka jɔyɔrɔ kan o na dɔ fara hali bi n'a ka bɛ a ka to douane na Bougazelli o de kɛn bɛ sababu ye a kɛrɛfɛmaw nagakɔrɔmaw a yɛrɛ kɛra sababu ye ka minnu layɛlɛ olu de bɛ wuli kajɔ la don ka bɔ la kunnafoniditigiw kan Bougazelli k'a dɔn ŋanamu kumaw i k'a dɔn ayiwa transitaire juguw b'a la jagokɛla juguw b'a la u kɔrɔtɔlen don ni nin kɔni dara don o don an na fa bɛɛ lajɛlen kɛ mugumaka ye Bougazelli maa bi yɛlɛfɛn dɔ la a tɛ k'i ma hɛrɛ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali douaniers minnu bɛ ko kalama ani foroba baarakɛlaw minnu bɛ ko dɔn Bougazelli nin caman de kɔni b'a la minnu jɔrɔlen don min ni Amadu Konate bɔra don o don ka taa retraite la yalima a bɛna kɛ kɛcogo jumɛn na sabula a ɲɔgɔnna man ca Bougazelli n'i ye ko ta k'u lajɛ a ko minnu ka kɔrɔtɔ fanga ka bon Bougazelli o dɔnnen don koyi min ye ayiwa vidéo maniw ni anw radio kumakɛlaw u bɛ don anw de kan ka wari d'a ma a ye tiɲɛ tɔgɔ tiɲɛ dɛ a ka se ka taa joona Bougazelli a ko i k'a dɔn ayiwa e yɛrɛ i tɔgɔ ma wele fɛn min na i t'a dɔn i bɛ k'a ye wa u kelen kelenna bɛɛ lajɛlen de bɛ nafigiya la Bougazelli u baara ka don faamaw kan ni waribaw ye u bɛ awa kanga min ye awa sarakati jugu ye misi finman ni sobilenman Bougazelli u bɛ sarakati jugu bɔ min na bi directeur ye a da sera n yɛrɛ ma Bougazelli ala de bɛ maa k'a ye faamaya daka don ala de b'a k'a ye wallahi faamaya ye daka don n'i kalanna fo k'i kunkolo wuli Bougazelli ni ala ko i tɛ k'a ye f'i kasa i tɛ k'a ye a ka gɛlɛn i bɛ k'a ye cogo di a ka gɛlɛn daka de don bon hadamaden bɛ ɲinɛ o de kɔ Bougazelli ni mɔgɔ y'i kɛ fɛn min ye Bougazelli ka sɔrɔ ala m'i k'a ye n'a ye alaja don min a b'i bɔ a la Bougazelli sɛbɛnnikɛla ko kɔrɔtɔ kojugu man ɲi min ye ayiwa général Amadu Konate nin den ɲuman in ani faso den ɲumanba in Bougazelli bɛɛ lajɛlen kan ka nin dɛmɛ douane ye so kɔnɔ min ye a kɛrɛfɛmaw ye kan k'a dɛmɛ fo ka taa fɔ don min i k'a dɔn a ka retraite dafara a bɛ taa baara la Bougazelli n'a sɔrɔla jamana yɛrɛ bɛɛ ko yɛrɛ ɲɛdɔn faamaw kan ka Amadu Konate de ɲininka karisa i k'a dɔn ne bɛ taa retraite la e dan b'i ka cɛden jumɛn na an k'o bila i nɔ na o de ye kuma ye n'o kɛra sisan an tɛ fara ɲɔgɔn na ne b'a dɔn a bɛ maa min da o ye n'i y'o f'i ye sisan u b'o sarakati k'o fa o bɛɛ de b'a la n ko douane directeuriya dɔw b'a fɛ ka tɛmɛ ministeriya kan walahi c'est à dire qu'en fin de carrière ni douanier kɛ ma kɛ directeur ye dɔrɔn a bɛ sa de ça c'est tous les chefs douaniers e ka ɲininkali kɛ bani chacun des rêves d'être un directeur général de la douane ayiwa non makama ni bonya min b'a la wa u bɛ sarakati fɔ bi min bɛ ka ye ne y'a dɔn o ye jɔn de ye ni ye n ka cɛ tɔgɔ fɔ so o b'a fɔ ma min kan ka kɛ o ye ka jo dɔ ye quoi jɔn tɛ ne ka jo ye ko namiw nami ninnu n t'olu de fɛ walahi a caman bɛ yen cɛ saba bɛ yen Bougazelli olu u bɛ dugu bɛɛ ni wari di min na mɔgɔw ma tɔgɔ tiɲɛ kama a fɔra n ye o
ko yana ma mi do an ngone kabini wala ma ma janfa o kelen ni bana warla ye wa non ndo lawo parce que ba o kelen bo fi ko kolosina ni nga dinya ko be ne ni ma ma jera dukolo sanfɛ wallahi mi ma fara o sayade no tan dibla ayi o kelen ko ndi so ma mba yo kan ara dan yo ma o ma nyani ma minute kelen kana so abada ka ko o tigi ma jugu o kay ne parce que mi doni na ko bi mi nya mali douanier yi parce que ka do bele jele kan ngi disu go sina Amadou Konata simbo ay bara minge ay sangorota min da ka douanier o segere ay to aduma min zoro parce que ni korotolo do ka fo ka bo ala juna e ka sigi ngalo bida ni ngunye sebani anye mimbo informateur kono kuna fonitigi ko bedi karamoto watu warani tega do ni sababu bo sababu no ka mako les échos ka je ka sababu ni yoga kananga ma je t'interdis aragara ibega itame nunati ni mani ndo verjala men ni nyanata ni mani ndo ngaje ga nam lam lam gele abba yisoro wa yisoro ge yego yisoro aywa nam ni tega do ni sababu no ka mako les échos wele ka je ka sababu ni yoga fasiriye yemungo ko mi onga jamana ye aye lettre ke la ka nyeshi angele yo angoro ma no ye ministre français des affaires étrangères o koni lettre ngonna fami sababu ba kono o de ko ambola jekulu mi na ka bara nyeshi be to gandulila bala na ko ma ko organisation internationale de la francophonie OIF anzenala yado kunungo Burkina ni Niger olugo ku bola an fana bola ange kanashka to bu ko bi ni ga jela be asale to uta ko jugo do ko kumba do an de seni mo mi ya wuliga joy fasrigala no ye ga je ka sabe no redaction e le se ko to ala ko ne ya jira sa ka fo an ngani letri asabela ni ga nyeshi franci ministre somi na nyeshi be franci ni jabana woro chestra tamali baro ma no yu ga affaire étrangère wani ya la je fana anga boli ko ma bo gwanza ngoi ko bawu abe wati jambo asabe me letri ngono no ye communiquer yi ko mi ka be ni jama joro fanga be damne wati mina ibaye ka fo ko mi OIF ye ko jongo ala ka yo ko ka bolo ko femine ama unjati wa mi ni njakulo ye kata sorola abiba fo sede o koroni onde atutige bawo to ami ndumala ode agence de coopération culturelle et technique encore mako ACCT ode nana yelema ka ke organisation internationale de la francophonie o francophonie to kambe se ka do bala chogomna to kambe fo je famu no fe krengenya la frafina gungana na ibaye ka fo ajoro ka bo o jamano kono ko sebe ga mi ayra ka benzen koni tiyai aka tabulu cejugu na ga hakilinan jugu bawo jakulu na koni na be sirai maga ni majugu na doala na hagli ibaye ka fo mi yo jakulu ye jong ni jando mage a jakulu laba abe chide an na machi anake bargo langulo kulungulo maga mi a jose otnangulo fa o keme o ye futai ama sede o yiningawo na ku ye sede o yininga tabulu cejugu mi na yo ta ko nyeshi onga jamana ma akunto o boloda wani tabulu cejugu munu fara me yuanga on fana yan sinzi o francophonie ngele no ye jakulu banye o ka sharia chatige de min be no ye article 10 o sharti e konna na francophonie na kan sinzo ga ni ga unga boli akonna na ni ka seka o boloda ni me na ga sabuye mi AES jamano no alliance des états du Sahel Mali Burkina Faso ta se Niger ma on bele jile yan stege na so ngo ka bo OIF la no organisation internationale la francophonie ba herebe sibi wa herebetli ni ngwe sebe na ya salo ka bo les oko konna na la rédaction ka fasredu bo atirigi mbi boni sebe mi nu ka ma le dénicher ka wo be ka bo wola ya bol ko chien bi sabai ma mi nya sebe atwa de ko binate ko akika don abo Bamako ya bo atirigi ki do be Bamako minu ngoni kamana gwane do jiko la foka toti bo atirigi ay cheni toti te nota anasa onada cheni yo bo atirigi ko jamana e urubina ko atwa ero bele jire nonina kabini dara yɛrɛ kɔni bɔra i ka don chômage kuna wasiri a kɛra n'a fɔ wa sabura ko jiko tɔ bɛɛ lajɛlen de bara ka ɲaami ka taa fɛ o kuma gɛlɛya bɛ yɔrɔ jumɛn ye a ko k'i min n'u k'a ma ko hippodrome 2 dɔw ko hippodrome extension wasiri ko olu bɛ ni ka kalo caman bɔ ji k'a fɔ tewu minan kɔnɔ o kuma t'a la urubinɛ ji kɔni wasiri k'a dɔn musow ɲanina musow tɔɔrɔla wasiri k'a dɔn sigidala maa bɛɛ lajɛlen kamana gannen don ji woyoba dɔ bɛ to ka bɔ kulu la
bɔgasiriki i k'a dɔn u ka baara fanba an'u ka mago fanba bɛ b'o ji de la nka ji minda ɲuman bɔgasiriki n'o ye robinet ye a k'o kuma kɔni tɛ bɔgasiriki i bi mɔɔw de tugulen ɲɔgɔn nɔfɛ kabini fajiri bɔgasiriki ayiwa min kɔni ye ji ye sabula ji bondobaw bɛ yɔrɔ min na n'o ye château ye bɔgasiriki mɔɔw bɛ taa tugu ɲɔgɔn de la ni ka ara minɛ o ji nɔfɛ maa ti sɔn a bilen bɔgasiriki k'a dɔn muso bɛɛ lajɛlen de bɛ soli ka wuli 2h 3h du matin fo ka taa fɔ awa tilesini bɔra sa u bɛ ji donni awa min bɛ se k'a to mɔgɔ bɛ ɲɛ bɔgasiriki sɛbɛnnikɛla ko a ko hippodrome extension ni faamaw ma lajɛ n'u ma jateminɛ kɛ bɔgasiriki k'a dɔn yen ji ko a gɛlɛyalen bɛ fo k'a fɔ k'a to ten munna min ye ayiwa forage ba caman de se ka taa se ye waasa mɔgɔ bɛ lafiya cogo min na nin ko in dun bɛ senna a bɛ waati jan bɔ bɔgasiriki kuma min nin quartier in bɛ sigi sen kan a nana yiriwa ka yiriwa u nana robinet dingɛw ani tuyau bana min fa bɛɛ lajɛlen na bɔgasiriki k'a dɔn olu ka robinet yeta dann'o ma a ko n'i ye ko in da k'a lajɛ bɔgasiriki k'a dɔn kalo joli joli ji t'a fɔ tewu wa kalo maa sa robinet facture de bɛna di mɔɔw ma bɔgasiriki k'a dɔn hadamaden kamana ganna nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le dénicheur kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ tugura le dénicheur ne y'o bila ni tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko notre voix anw kumakan notre voix Fuseni Sisoko nin y'a ka fasiri ye a ko k'an ka taa PMI Mali o direction ba kɔnɔna na dɛ bureau du comité syndical min bɛ yen n'an k'a ma ko CSTM PMI Mali to a la e k'o kɛ n tɛ ka kulekan bɔ wa kulekan bɔla k'a sabu kɛ min ye u ka ɲɛmaaba ye directeur général ba n'o ye Fasiri Dunbiya ye Fasiri Dunbiya jɔn ko ala min ye baarakɛlaw ye bi bɛɛ lajɛlen kɔni tɛgɛ dan bɛ i kuncɛ la min kɔni u kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ min ye Fasiri Dunbiya ye bɛ dantɛmɛ walekɛla ye n'i ye cakɛda in ta k'a lajɛ a bɛ sen kan bi a bɛ ɲini ka san 30 bɔ o san 30 kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ san 20 laban ninnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya san 4 labanw fana na tuguni i b'a ye k'a fɔ min ye grève ye n'o ye baarabilaw ye fo ka taa se sitting ma ka taa sigi cakɛda da la ka sabu kɛ an ka dusumakasa dɔ bɛ yen ɲɛmaa dɛsɛn bɛ k'o ɲɛnabɔ an na sigi cakɛda da la maa tɛ don maa tɛ bɔ waasa a ka bɔ o kalama o senfɛ sa i b'a ye k'a fɔ min ye halisa nin cakɛda belebele n'o ye PMI Mali ye o actionnaire maa minnu kɔni n'o y'a maa kologirinw ye olu de fara mɛ ɲɔgɔn kan sa ne ka se ka PMI Mali wuli ka jɔ a sen 2 kan olu fana ye a jateminɛ k'a fɔ min ye baarakɛla ninnu ye n'u ye baara kɛ ka se hakɛ dɔ la nafolo ko kuma de bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na n'i y'a lajɛ wari minnu bɛ ladon nin baarakɛla ninnu fɛ hakɛ dɔ fana bɛ yen n'o ye actionnaire ye PMI Mali to a la olu kɛn bɛ k'o labila baarakɛden ninnu ye n'i y'o lajɛ min ye ɲɛmaaba ye n'o ye Fasiri Dunbiya ye ale kɔni nana sa k'o taabolo min filɛ nin o tɔrɔmɔɲɔ min kan ka di baarakɛlaw ma ni sɔrɔ kɛla ko n'u man kan o kuma niyalen bɛ u ma n'an ko ma ko fond social a kɔni kɛn bɛ ɲɛda lajɛ ye jɛkulu dɔ bɛ yen sa CSM n'o ye baarakɛlaw ka lafasali tɔn jɛkuluba ye PMI Mali direction ba la olu y'a jira k'a fɔ min ye foroba lajɛrɛba dɔ kɔni bɔla ka kɛ kɔsada in na min senfɛ u taara bureau syndical parallèle dɔ ni ka o sigi sen kan min bɛ o sinaya ta ni ka ɲɛsin olu ka jɛkulu ma o taabolo min filɛ nin ye o fana senfɛ sa maa dɔw de sugandi la minnu kɔni ye directeur yɛrɛ masɔrɔyamaw ye minnu kɔni n'a kugule n'a ye kelen ye o senfɛ sa i b'a ye k'a fɔ n bɛ ka fond social ko kuma min fɔ PMI Mali kɔnɔna na minnu kɔni n'o ye CSTM o baarakɛlaw ka lafasali tɔn jɛkuluba ye PMI Mali la olu y'a jira k'a fɔ a ka haramu olu kɔni ni fond social wa dɛmɛ min n'o kan ka bɔ PMI Mali direction ba yɔrɔ fond social to a la ka ɲɛsin olu ma directeur ye sen da nin bɛɛ lajɛlen kan bawo a n'u tɛ kunkilenna ye n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ kɔsada in na ko directeur n'o ye Fasiri Dunbiya ye a bɔra ka maa dɔw fana ta n y'a f'i ye sisan bureau parallèle n'o sigina sen kan na o bureau o maaw bɛɛ lajɛlen sugandi bɛ directeur yɛrɛ n'a masɔrɔyamaw na o kɔni o bureau maa dɔw de ta la ni ka olu kɛ fonctionnaire ye ka taa sɔrɔ olu yɛrɛ ka sariya bolo la n'i kɛra fonctionnaire ye walima e tala ko sara bɛ d'i ma kalo mana sa i b'a ye k'a fɔ i kan ka kalo hakɛ dɔ de kɛ fɔlɔ san 1 bɔ ɲɔgɔn ko yanni taabolo dɔw bɛ yen e da ka don o la wali sen ka ye o la nka ninnu ta a n'u ka nin makama bɛɛ lajɛlen ta ka ɲɛsin u ma ko yalima ko maa bɛ to cakɛda sugu kɔnɔna na k'o cakɛda k'o ka yiriwa wa ɲɛma k'a man ka kɛ maa ye maa min n'a kan ka maaw bɛɛ lajɛlen don da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ wa min mana kɛ sɔrɔ taabolo ye o bunakun sanfɛla la bɛɛ lajɛlen man ka damakɛɲɛ wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ fasirikɛla n'o ye Fuseni Sisoko ye notre voix kɔnɔna na a kɔni ko waati ni don nataw kɔnɔna na a n'a ko tɔ kunkun n'a ɲɛɲɛ fara ɲɔgɔn kan a n'o fara ɲɔgɔn kan ni k'o lakali ka ɲɛsin la nin ye n ko sɛbɛn min n'a y'a salo ka bɔ notre voix kɔnɔna na Fuseni Sisoko a ka fasiri
ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'informateur kunnafonitigi a bolo ko siɲɛ 700 60 ani siɲɛ 60 o ye dɔ Boubacar k'a dɔn kunnafoni in bɔra Aliu Boubacar Diallo Aliu Diallo Boubacar n'a to a fɔra jamana in kɔnɔ bɛɛ bɛ cɛ jɔlen ye cɛ min ni banna don ni fonisere don ni ɲumankɛla don politiki baara i k'a dɔn a b'o la Boubacar foyi tɛ kɛ jamana kɔnɔ wulikajɔ la walima jamana to a la ni Aliu n'a ma dɔ fɔ walima a ma ko kɛ martikalo tile 8 tɛmɛnen bɛɛ y'o dɔn o ye musow to a la don ye Boubacar a ye lettre kɛ a ko ale ka nin bataki a b'a kɛ ka ɲɛsin min ye farafinna musow jɛsɛnaani musow kɛrɛnkɛrɛnnen ɲana Mali musow muso minnu bɛ togoda la minnu bɛ doigt ɲini yɔrɔ la minnu bɛ foro kɔnɔ Boubacar minnu bɛ sugu kɔnɔ a ni ka feere kɛ foroba baarakɛla minnu bɛ muso minnu bɛ entreprise kɔnɔ dɔgɔtɔrɔsow la lɔkɔlisow la muso yɛrɛ minnu bɛ so guwadow na ni muso bɛɛ lajɛlen ko don Boubacar k'a dɔn u ni cɛsiri u ni ɲɛnamaya Boubacar ka sababu kɛ mun ye hadamadenya tɛ ɲɛ muso kɔ hadamadenya tɛ taa musow kɔ an baw don an furumusow don an balimamusow don an denw don Boubacar k'a dɔn farafinna musow kɛrɛnkɛrɛnya Mali musow jɔyɔrɔ min b'u la anw ka jamana in kɔnɔ Boubacar o tɛ bila ko ye kabini diɲɛ kununko u ka cɛsiri ni wulikajɔ min b'a to diɲɛ bi ja Mali basigi bi kɛ min b'a to hɛrɛ baden bi suru jamana in kɔnɔ musow don u to a la don ale bi kuma a b'u waleɲuman dɔn ni k'u sɛbɛn kɔrɔ fo muso kelen o kelen bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ale Aliu Diallo ani do wa a ka foli ani barikada kelen bɛ ka ɲɛsin ma Boubacar k'a b'o kɛ i k'a dɔn cakɛda min jɛrɛjɛkulu min n'u k'a ma ADP Maliba i k'a dɔn to a la o tɛmɛnen kɔfɛ fondation Maliba i k'a dɔn o ɲɛmaa fana don a dalen don a la se o se b'a ye dabali ani fɛɛrɛ la ani makamana Boubacar k'a dɔn a n'o ta ka an ka farafinna musow Mali musow sɛgɛrɛ i k'a dɔn ɲɛtaa ni dɛmɛ na Boubacar k'o kuma musow i k'a dɔn u ka wale ɲuman dɔn ni k'u fo ka segin k'u tanu sabula diɲɛ seleke naani yɛrɛ basigi a n'a hɛrɛ bɛɛ lajɛlen musow jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ Boubacar n'a ye musow to a fɔ a bɛ hakili jigin ministre muso daba dɔ la Sina Damba c'est une femme battante Madame Maïga Sina Damba a bɛ hakili jigin Ibrahim Boubacar Keïta ka ministre dɔ bɛ yen Madame Kane Orokiatou Mageraga l'ancienne ministre de l'élevage de la paix la hawla wala quwwata i b'a dɔn i hakili jiginna min na don dɔ la u taara mission de la ɲɔrɔ yan fan in fɛ u segintɔ u bɛ si yɔrɔ min attaquement de kɛra yen a ka min bɛ ministre kɔlɔsi garde corps de ko f'a k'a ta ka boli n'a ye a ko kɔni fa t'o la ko ale ka boli o fana b'a ka baara la koyi awɔ k'ale tɛ boli dɛ Boubacar u ye renfort wele a ye Ala minɛ i y'a dɔn a ni Ala ka di a ye kɔlɔsi minɛ k'i sigi wolo kan ten a b'a ka Ala deli u sera k'u fura ten a sɔrɔ ka don mobili kɔnɔ u kana Bamakɔ u ko hali a ka si a ko nahi ko ale bi jamana ka mission na n'a sara ale sara wa ni muso ɲɔgɔnna de man jan bilen nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ informateur kɔnɔ kunnafonitigi karamɔgɔ tɔgɔ tora l'informateur ne y'o bila Nouvelle Horizon ne bɛ o ta i b'an fa a to an ka taa sa a to an ka nin kala i to an ka fiɲɛni sama sa a to an ka nin kala ayiwa naam e ka ko kɔni ne maa ka ila de pɛrɛdi naam ni ɲɛ tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko Nouvelle Horizon Mahamani Touré nin y'a ka fasiri ye a ko min ye Kati ni a nɔkandugu ye e ko bamajɛya wale n'o ye terrorisme ye jatigɛ walekɛlaw olu bɔla ni k'o baara dɔ ni ka o waleya min kɔni n'a baaraw bɛɛ lajɛlen bɔra ka kɛ tarata don marsikalo tile 18 san 2025 wa n'i y'a lajɛ min ye nin jatigɛ wale bolodalaw ye n'u y'a baara jugu kɛbaw ye u nana sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 3 waati de n'o ye 3 heures du matin ye o senfɛ sa i b'a ye k'a fɔ u nana poste min attaqué n'o de ye ka na ben anw ka lakana tigilamɔgɔw ka poste min kan o de ye Nɔnsɔnbugu poste ye o Nɔnsɔnbugu an kɔrɔ yan Nɔnsɔnbugu poste o nana ben o de kan a donni a waatinin kama sa i b'a ye k'a fɔ u nana sɔrɔ gendarme kɔni olu kɛn bɛ siɲɛna kɔnɔw ye u b'u ɲɛna wa maa si kelen sunɔgɔ kun tɛ maa si ɲɛna o senfɛ sa i b'a ye k'a fɔ e ko kunkanw ma tigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ wa o tora mugutiw la ɲɔgɔn na maa kofɔlen ninnu i b'a dɔn n'u bɛna moto kelen maa fila u bɛ ɲɔgɔn cɛ de ka kɛ ko didenkulu ni ka na suru poste kan o senfɛ sa i b'a ye k'a fɔ mugu wuli u ni ɲɔgɔn cɛ min ye mobili minnu tun bɛ a yɔrɔ masurunya na
ma ka taa se taabolo wɛrɛ ma hali tante minnu ni gendarme kun bɛ o kɔnɔna na ka garde ta nin bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra finfinkuru ye tasuma wulila nin bɛɛ lajɛlen na k'a bɛɛ lajɛlen jɛni fo ka taa a ban maa bɛ se ka dogo dɔn ne kɛ bawo min ye maa ye anw ka finitigilakaw la maa si kelen n'i ma to a la wa min ye nin maa kofɔlen ye i b'a dɔn jitɔw fana don o kɛlen ka nin man ka ba titi ka muguw titi o taara n'u yɛrɛ ye wa dɔw bɛ mugu ci u ko dɔn de n'u ko taw i bɛ sɔrɔ ka kisɛ kɛ k'a kunde yɛrɛ u bɛ se ka kusukusu kɛ ten i ɲɛ b'u la maa fasalen baw jitɔ baw Bɔsiriki bɔn e yɛrɛ ka nin lajɛ ka ɲɔnzɔnbugu n'a lamini Bɔsiri ka bɔ ɲɔnzɔnbugu duguba jumɛn bɛ ɲɔnzɔnbugu kɔfɛ de Kolokani ka bɔ Kolokani ka na ɲɔnzɔnbugu dugu furanjɛ tɛ yen hadamaden tɛ min na kana sigi téléphone tile in na wa téléphone b'a bɛɛ bolo bɛɛ bɛ téléphone tigiya la nin waati ne y'a fɔ e ɲɛna n ko ko ninnu n ko dibi b'a la bon nin bɛ se ka kɛ cogo di a ka gɛlɛn e yɛrɛ b'a dɔn Bamanju ka jogo de ye i mana wari minɛ k'a dun o bɛ t'i soma fa wali e yɛrɛ min ye wari dun i niman tɛ bɔ a la non maa t'a dɔn k'i y'a ci o téléphone b'i bolo faamaw wele n ka m'o ma kɛ u bɛ to natabaya de la o bɛ wari ni min minɛ ka dun bon e b'olu tɛmɛntɔ ye u nana masumalen su araba konjo Bɔsiriki maa fila moto la e n'a dɔn k'a fɔ o moto mankan yɛrɛ bɛ dugu wa a tɛ dugu moto kelen moto fila dugu e filɛ ma se ka taa gɔngɔrɔ kɛ k'u kunkolo bɛɛ suwa k'u bɔ k'u bin o kelen ye fana gɔngɔrɔ jagɛlɛya de tɛ yan ne ko ninnu bɛ yaala kungokolo kɔnɔ maa saba maa naani u bɛ a kungo dɔn maaw bɛ siran marifa daburu de ɲɛ marifa daburu i yɛrɛ marifa bɛ maa 100 fara ɲɔgɔn kan yɔrɔnin kelen ma baw maw ne ko i yɛrɛ b'a dɔn tigitigi nin maa naani maa duuru mana don anw cɛ 100 cɛ la i k'a dɔn u n'an ka dugu ci u n'a ko k'an na Bɔsiriki ne ko an maa 100 bɛ sɔn u ka s'an na cogo di a ka gɛlɛn n'i m'o dɔn koyi Bamananjan wale in di ban fo an bɛɛ k'an ni de gɛlɛya kaki o kɔrɔ ye ne tun b'a yɔrɔ la i bɛ nin baaraw de bolo da ne tun bɛ yen wari de ka di jeliden ye diɲɛ ka d'a ye walahi ni ne tun bɛ yen n bɛ taa jiri tigɛ ka sira da u ɲɛ e bɛ taa tilo jiri tigɛ la waati o y'a sɔrɔ u ma film ban wa Aïssa et t'as donc ça toi tu n'as pas compris c'est-à-dire que il y a des situations là il faut anticiper ayo Bɔsiriki dibi la ninnu mana kɛ marifatigi ye cogo cogo anw de b'an ka tu dɔn anw de b'an ka togoda dɔn an ka sigida anw de b'a dɔn Bɔsiriki yɔrɔ dɔ bɛ yen walahi n'a taara dingɛ tigɛ walima ka jiri ka taa dogo jiri tu la n'a ko hi hali mankan dɔrɔn u bɛ moto ni marifa fili ka boli o kɔni a bɛ sɔrɔ k'u siri k'u da u jitɔw don dɛ Afori min ye nin hakilina in ye jɔnko ala o ka nin wulikajɔ a ma ɲɛ u bolo a ti ɲɛ o tɛmɛlen kɔ ko kura hakilina tigi fasiribaa ka fɔ la n'o ye Mamani Ture Nouvelle Horizon kɔnɔna na a ko min ye février kalo sale ka bɛn alamisa dɔ ma o tile 27 san 2025 i b'a ye k'a fɔ an ka minisiri min n'o ɲɛsin bɛ an ka sigida lakanaliko ma n'o ye madame Dumiya Mariamu Tangara ye ale fana ka taama dɔ senfɛ i b'a ye k'a fɔ o taara nin jan kelen fana da ale ɲɛ Soribugu yanfan ninnu fɛ o fana kɛra nin kita sira kelen in kan yen Soribugu i y'a ye o Soribugu o ye mugu pɛrɛnta dɔ de don dɛ ale ka kɔnwa selen ka sin ka mugu foro ten mugu foro an'u ka bɔ ka sin ka marifa ani ka o konkanko kasi awɔ ale kɔni ka maa dɔw bɛ yen olu kɔni u nin tola a la awɔ maa fila sala o maa fila o ye escorte n'olu kun ye sɔrɔdasiw ye minnu kun kɛn bɛ ka u ka taama mobiliw ni ka o lakana o maa fila tola a la o fana tɛmɛlen kɔ kokura hakilinajigi i b'a ye kokura k'a fɔ ni maa ninnu jɔn ko ala u bɛ wulikajɔ min na nin ye ko bɛɛ lajɛlen de kan ka kɛ sɔrɔdasi ye hali n'a sɔrɔ marifa t'an bolo kunnafoni sanuman dili la an ka finitigilakaw ma waasa min ye anw ka nin pɔsiw ye ka taa se an ka jamanaden tɔw ma bɛɛ lajɛlen ni kun bɛ se ka lakana cogo min na n'o ma kɛ jɔn ko ala an bɛ sɔli an tɛ taama han nin ye n ko sɛbɛn sɛbɛnminaya salo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Mamani Ture a ka fasiri don aminɛ a bɔ n da la cogo bɛ di karamɔgɔ dɔgɔ tun ni an tɛgɛ dɔw ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn n'o k'a ma ko les échos wele M Sangare nin y'a ka fasiri ye Musa don min ye anw ka ayi dɛ Mamadu don a bɛɛ ye kelen Musa Mamadu o tɛ kelen ye Musa Mamadu mun y'u fɔcogo yɛrɛ wali fɔcogo tɛ kelen Mamadu don ne ko mun na mɔgɔ distraction ka di ka da kun bɛ ka di o k'i ka yafa ma
min ye anw ka misiriba ye jɔn ko ala bɛɛ lajɛlen ni nisɔndiya tun bɛ ɲɔgɔn na juma tɛmɛlen marisikalo tile 14 san 2025 ka sabu kɛ min ye anw ka entreprise dɔ ye n'a bɛ wele ko mande solaire olu ni siniwaw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn la siniwaw ka entreprise in tɔgɔ ye ko société chinoise DEI n'i y'a lajɛ o tɛgɛ di ɲɔgɔn hukumu kɔnɔna na min ye anw yɛrɛ ka nin maliden ye n'o ye Abdramane Jara ye ale y'a jira k'a fɔ min ye ni dɛmɛ ye k'a ta nin kalo barikama in kɔnɔna na n'o ye sunkalo kalo ye ka dɛmɛ ta n'o ye yeelen ko dɛmɛ ye ka ɲɛsin anw ka misiriba ma ko jɔn ko ala o ye fɛn ye fɛn min ni bɛɛ lajɛlen kɔni kan ka nisɔndiya o ko dafɛ kɛnɛ ɲamaya o kun t'an bɛ ka di an ka minisiri ma minisiri min n'o ɲɛsin bɛ anw ka jiko ani kuranko ma wa n'i y'a lajɛ nin dɛmɛ n'i y'a pano ni a convertisseur fara ɲɔgɔn kan a musaka a bɛ t'i jɔ fo wari miliyɔn 90 bɔɲɔngo la bawo min ye convertisseur 5 ye n'o ye convertisseur hybride ye o bɛɛ a la n'i y'o fara ɲɔgɔn kan fana olu capacité o ye 125 kVA ye ka taa se batterie 25 ma haute tension o fana 125 kVA ye olu faralen kɔ ɲɔgɔn kan fanga bɛ bɛn o ma ka taa se min ye pano fana ye pano den 336 o faralen ɲɔgɔn kan n'i y'o fana fanga lajɛ o bɛ t'i jɔ 112,6 kVA ma n'i y'o fana bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan nin kɔni nin bɛna kɛ sabu ye sa min ye misiriba ye an ka se k'an ka seliw n'an ka bateau bɛɛ lajɛlen k'a kɔnɔ lafiya yeelen na ventilo bɛ bugubugu k'an kunna wa min y'ale climatiseur ye o bɛɛ lajɛlen bɛ mɛnɛ a bɛ se nin bɛɛ kɔrɔ n'o fana bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ minisiri ale kɔni ye kuma ta kɛnɛ kɔnɔna na a ko nin ye facture sara bɔlen misiriba commission de gestion mɔgɔw bolo bon a ko nin bɛna kɛ sabu ye min ye énergie propre ye n'an k'a ma ko énergie verte tile o dasi bɛ anw ka dugukolo o sanfɛla la yan pano n'i kɔni ye o fɛn sɛ ka ban o kɔni bɛ tile in de ta sa ni k'i ma mako ɲɛnabɔ ni a ye nin taabolo min filɛ nin ye ko maaw n'o ye kɛnyɛrɛ jɛkuluw ye bɛɛ lajɛlen de kan ka nin ɲɔgɔn ko ladege sa Mali yɔrɔba caman na nin kun ye sɛbɛn ye sɛbɛn min y'a salo ka bɔ Les Echos kɔnɔ M Sangare a ka fasiri ko jɔn de y'a di Abdramane Jara ala k'a sara ami a sara bɛ ala bolo bɔsiriki bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant Siyaka Tarawele kalanden do nin y'a ka fasiri ye bɔsiriki k'a dɔn ayiwa station Yara service Cɛbani bɔsiriki k'a dɔn tasuma de wulila yen na ten balawu ala m'an gisira essence i k'a dɔn ani tasuma o ye balawu de ye kosɛbɛ bɔsiriki a ko i k'a dɔn Cɛbanikaw fɛ yen kunun ko sundigɛ waati nin tasuma sina ka bali ka wuli ti bugaw wasiri ki hadamaden ni y'u girin dɔ ye maanifin siranna fo k'a fɔ k'a to ten a kɛra minnu ɲɛna wasiri ki i k'a dɔn olu kɔni y'a jira tasuma in kɔni a fanga bi bonya sabula essence ma fɛn i k'a dɔn o damanda de kun bɛ yɔrɔ in na min ye citerne ye o fila kun valen don essence la dew wasiri ki i k'a dɔn olu citerne fila min jenina o ye société Yara ye Bɔgasiriki a ko tasuma in kɔni maa si t'a dɔn a balila ka wuli cogo min a wuli ani a ka se ka fanga sɔrɔ yɔrɔnin kelen a ko min kɔni ye tasuma in ye Bɔgasiriki a camion wɛrɛ fana camion wɛrɛ tun bɛ yen ani citerne fila ani mobili fila o n'a kɛ baarakɛlaw ta ye Bɔgasiriki k'a dɔn tasuma in kɔni a sina ka fa bɛɛ lajɛlen minɛ minnu bɛ station in masurunana Bɔgasiriki bɛɛ lajɛlen bɔra i ka so kɔnɔ k'i kɔda sabula mɔgɔ siranna maa si t'a dɔn tasuma in bɛna da yɔrɔ min na yanni tasuma faalaw ani lakanabaw ka na olu nana sa nɛgɛw k'a kan fo ka taa tasuma in dala sa nka tiɲɛni nɔ kɔni barika bɔnna nka ala barika la hadamaden si tɛ yen min ni tora a la minɛn minnu kɔni diɲɛna o bɛɛ ye nafolomafɛn ye min kɔni ye sɛgɛsɛgɛli ye tasuma in ju ye mun ye o ɲɛ de bara ka ɲini nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔ tun kɛra l'indépendant o bɛ dansigi an ka bi dɔnkibaru Bɔsiriki anw b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye i k'a dɔn burapele n'a jɛɲɛw sɔɔni olu bɛn'u sɔɔni da farikoloɲɛnajɛ kan e ko bi ndolantanaba dɔ b'u bolo min ye Awa Daraja ye Daraja ta ye bura te Daraja min bɛ kɔ ayi nin ye balontanna Daraja ye a tun bɛ Joliba de la Joliba Daraja i b'a dɔn anw b'a fɔ a ma cogo min yan rallonge o ye jamaja ye dɛ n k'a bi 2 mètres bɔ Dara bi 2 mètres bɔ wa défenseur kafiri de kun don
Nyayo nyayo anw dɔgɔninw don ne ayi kuma tɛ ban ne m'o yɔrɔ kɔni fɔ a la o fa ye la bigo ye anw bila Bamakɔ yan sa kabini Bamakɔ ka di fo kana Bamakɔ koya anw bɛ passage 7 ni ye sadisi fɔ ɲininka ko passage 7 omnisport la a Bakari ko b'a f'i ye ko n'i y'a ɲɛdɔn daraja non sanfɛ bɔlɔ kɔni o to yen an mana corner dasi kana cogo o cogo a kunkolo b'a sogi ka bɔ yen anw fɔ ka wele ko rallonge ala ni a ka ja ani burapele u bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ sisan farikɔnɛjɛ lahalayaw kɔnɔ surafana t'o ma dusu in na nɛgɛ ɲɛ 20 segin bɛ kɛ nin gafe kelen kan Bakari ke nka i k'a dɔn ka k'o ɲɛ min ɲɛ Usaz Bare suntigɛ waati ale bɛ ye kɛnɛ kan a n'a ka kalandenw min ɲɛ su minuit ye n'o danna gosira fo ka taa fɔ i k'a dɔn fajiri sera baara ni kalandenw bɛ ye kɛnɛ kan i k'a dɔn sunkalo makama min ni min b'a la i k'a dɔn haya gɛlɛnw ani dugawu gɛlɛn k'o da lamɛnbaw tulo kan ni ala sɔnna ma sini an bɛ ye kɛnɛ ka sɛbɛnkɔrɔ bɛ bɔ k'olu lakali Hamɛdi kun bɛ jaw la Bakari ke i k'a dɔn min ye fiɲɛ tulukala ye ka sɛbɛnw kala Bubakari Tarawele Daba Tunkara sini an bɛ ye kɛnɛ kan ni ala sɔnna sɛbɛnkɔrɔ bɛ bɔ ni k'olu lakali Jimson baara ɲɛna wa salam